Tiens, mais à terre, en place là. Mais le jour, lui, il vient de dernier fait du bon, ben fini. Diallo. Diallo. E fitiri wale I ma nasɔngɔ mi bɔ ben sɛngɛ ni wɔsi kɛ ka taa n ka duguni ɲini ka na ka n'a sigi I t'i ka molobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n b'i gifler k'i pointer k'i bila f'a fɛ sisan I cɛ de y'a di ne ma I cɛ de ko ko ne ka wari fɛn ta he a ma s'o ma I jɔ Sira kɛra cogo di Wallahi ne nimisali ba de filɛ nin sisan e ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta kɛ e nimisara asabali sa Minata Angle Ma bara jigila kelen Minata ni ye Amene bora ka sɔrɔ e tɛ ni fini na dɛ Okay komi fɛn finida in nɔgɔ la n ko n changer n ko wa fɛn yani e yɛrɛ kana siɲɛ kelen tuma dɔ la I ka to k'i bɔ cogo la a ka fisa quoi Minata kun taara min yɔrɔ si depuis taara ne sen ma cun kɛnɛ ma ka taga min cogo di ma taga yɔrɔ si e ma bɔ ne ma bɔ depuis taara ne bɛ so yan nɔ ne bɛ taa min ayi non i ma taa yɔrɔ la mais dumuni dun ma sigi mun na daga dun ne yɛrɛ ye daga sigi ka dumuni sigi ta kan ka don so kɔnɔ ne bɛ bɔ jaralakaw b'u ka saga bila saga nana tan ka bɔ ne tora bɛna fɛn fɛn de kɛ ne kun kamana gannen don ko yɛrɛ la tantɔ n bɛ mɔgɔ tɔɲɔ sa u tɛ se k'u ka baganw yɛrɛ ladon donc n y'a faamuya jaralakaw ka olu ka saga de nana e ka na bɔ fo so kɔnɔ e kuma datugu wa ne ɲinana datuguli kɔ olu y'o bɔn e to min ne donna so kɔnɔ dɔrɔn ko n changer yani e ka na I fana ka a fɔ ko au moins I ka taa tugu mɔgɔ wɛrɛ kɔ kɛnɛ ma I ma ɲa non i ɲana tiɲɛ ni n'a dogun ye ne de o diyara n ye kojugu I b'a dɔn tiɲɛ la n taara baara ma se ka ɲɛnabɔ wallahi est-ce que I b'a dɔn ko ne kun taara n ka wari di cɛ min ma I b'a dɔn ko arnaqueur de kun don arnaqueur wallahi ko tiɲɛ in dɛ a bɛ baara yɔrɔ in na yan nɔ a taara yɔrɔ in ta a bɛ yɔrɔ ta semaine kelen il paraît que ne bɔra gardien minnu ma k'ali polisiw bɛ k'a ɲini ko mɔgɔ baden de bɔra yan nɔ minnu bɛ ka cɛ ɲini jaa a bɛ mɔgɔw ka wari n'u ka fɛnw minɛ a fɔ ne sara Minata ne ta tiɲɛna Minata ne ye n terikɛ min ka juru ta n ko n bɛ taa di n ko ni baara sɔrɔla n ko ne bɛ wari segin a ma don Ala bɛ ko minɛ ko tɛ tiɲɛ sa ayi Ala bɛ ko an kana jigi tigɛ Ala la sa mais Minata ne bɛna wari sara cogo di a bɛ sara sa an ka da Ala kama ni hali ni ne yɛrɛ de bɛ solution ɲini ka wari in sara wari in bɛ sara I kɔni tɛna malo ne ɲɛna tiɲɛna I tɛ malo ne ɲɛna dɛ I ko ten Ala sɔnna a ma I tɛ don I k'i changer n yɛrɛ bɛna daga kura de sigi sisan nɔ walasa an ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ kana na jɔrɔ an mɛn baarako bɛ ɲɛnabɔ Ala sɔnna a ma n ye seli n ye dugawu de k'i ye I ye dugawu kɛ dugawu de k'i ye n y'a mɛn nun bila so kɔnɔ I bɛna ne sama wallahi ma se ka foyi san wallahi ma se ka foyi san n y'a mɛn n y'a faamu wari de t'i kun sinon I b'a san Aïda ko Minata bɔra ale fɛ yen sisan Minata filɛ k'i kale k'ale ma bɔ non ni ma changer ne y'a dɔn ko ko dɔ bɛ nin ko jukɔrɔ mais n bɛ nin ɲɛdɔn Est-ce que Assimi peut tagama tan a bɛ bolo kelen labila ka bolo kelen kɛ tan sisan ni garde kunkuru bɛ kɛ ne yɛrɛ kɛ b'a fɔ jeune plein den yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ɲɛ kelen n b'a kɛ tan o tan fixe n'a fɔra ko ka karate kɛ
fura san ko ay ne ko san fe no wai che kan ko ba la de est-ce que c'est pas Insomma. Ma insomma, nada. Enjoy. Absa. Korbashi. Bashwete. E du yanga sokonna langole ya tanto. Ite ndo sa. Ayen kalan ye forestage dali. Iboro mi samia bi se yiri ni beti ke la samia jibu nugu jogo bi nya private. Aka mina ansigi tlere la saw. Samia jibu nugu famango kesaw. Luwa suman do soro husigi. Kilim tanga sokono ventilité. Amna ansiga yiri fiengele mi sama. E fana o fana kari. E fana sa O fana che sa mais sami na le ni sa won na yere ko ngoro mo tna sigi dugene law. Ere le be doga gabu no sa na yugo na yimna tobili ga kuma be ni sa na we sa o mani ga na buano shenda ma wala ta tobili ga so na. Emi mo glami. ne ta do mina mo tobi follow. Ese le mina mi tobi. Keme dono ne be ni bulu. War fote ni ku. Keme. Si bioro ko te kono bioro wan so ko no tla wuta dima. Yoro ne re kamala ga no chega war bula. Chorita. Yoro ne hagin lamin solo sa. Est-ce que ne teta a fo chere yana ko chere le ko ya war do dami fa na nyina wa. Parce que chenit na sigan warin ba so yoro ni kele ne. Ne won fe yari sigi. Anga solution wera nyina la. Anyuma be ori. No war ko kuma ka chane. Kuma ka chare wa do sina bosse nga chan na kuma dan rodo. Oui mais ne baro ale fana le terge ale kan sigan famiyare. Familiarité war ko la kuy dana ya. Bar war ko be balma ya cien ro donc teriya ko ni o kuma ta la yare jibo kan pew. O kuna jalo be tami. Jalo sula. Jalo. Jalo bangote, jalo ga faga be do figo ko na wala bangote. Kona jalo geni mo ya kuno jalo diminente ga bola. Ala. Umra jalo be tami. Jalo. Miskine titani. Kasole ga bota ama fenfo yana. Mi pele mai sa. Ada be tawroro. Ale re du problem buru ga le ko. Jalo. Siga mun fo san. Ne jigi be warni do han. Me ale ni o soro. Ne me parni do la me to kana son ticket ko do la. Donc ni warni no sera ka o par sera ka chen kaloina. Ne me nga fen do firi. Ne ka brasile do bi ne wulu firi. Amu war fanyo ka chega war sara to nyanyini kwa. Donc mami wari yɛrɛ kun t'an bolo fɔlɔ buruburu ni min kun bɛ ne bolo ne kun b'o d'e ma e kun b'o tigɛ fana k'o don pari la. E b'o fana ti ba la sa e muso y'a gindo dɔ. Ayi mami o tɛ musoya gindo ye sa e kun kan ka se k'o warimisɛnnin ne fara ɲɔgɔn kan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye gɛlɛya kɔnɔna la. Sisan nin fana tɛ gɛlɛya de ye wa i fana e ni mɔgɔ tɛ bɛ ja la dɛ nin tɛ gɛlɛya dɔ ye wa ne n'o pari cɛ sisan ne e ka juru sara o tɛ kisi ka sɔrɔ taga ma. Kasola ta fana mami. Mɔgɔ t'a dɔn dɛ wariko kuma o laban bɛɛ tɛ kaso ye wa. Ayi e bɛ fɛ ne ka taa kaso la. Ne tɛ fɛ ka taa dɛ. Mais ko ne ka wari sara wari kana sara e ko kaso la ta e ko ne bɛ fɛ ne ka taa kaso la o. A kɔni laban. Est-ce que e b'o bɔ i da kɔnɔ cogo di. Caman laban o ye. Halisa. Ta i ka fɛn ninnu feere an k'o ko yɛrɛ teliya yɛrɛ wala an k'a feere ne ka taa kaso la ne taara kaso la sisan ta ma tiɲɛ o de ka di o. O man ne sa ne bɛ ka kuma ɲɛfɛ e ɲɛna o bɛ diya ne ye cogo ne kelen bɛna to yan nɔ wa. I yɛrɛ fana i ka faamuyali ka gɛlɛn dɛ ayiwa. Ni système kura ye a ma min fana ka taa kaso la o ɲuman o bɛ min na i jɔ ne ka taa ka wariko ɲɛ ye. Cɛ ko gɛlɛyalen don dɛ
est-ce que ne tɛ taa n ka cɛ fɛ yen ka taa fɔ a ye siɲɛ kelen ko tiɲɛ yɛrɛ la cɛ bolila ni wari ye mais ne y'o kɛ la dernière fois ne fana bɔra yen nɔ fana cɛ ko ne ma ko Alimu ntɔnɔ ça va salamu aleykum baasi tɛ yen baasi foyi tɛ alhamdulilah denbaya taara so la o tumana a kɛra cogo di a ma kɛ cogo la i kelen i bɛ kuma i yɛrɛ ma i b'a fɔ ko fa wulilen don maa min na ayi n bɔtɔ de kun don n'an ka don kɛ baasi foyi tɛ na mais sport de la quoi n'an ka don mami to yen mami to yen mais sport de la n ko n tɛmɛtɔ la n bɛ tɛmɛ yan donc n bɛ fila f'i ye ni yɛrɛ kun y'i da la n kun bɛ taa n segintɔ de kun bɛ na o diyara ye comme u ye degré kura de bɔ ko mɔgɔ bɛ ko ka président protéger voilà donc fɛnɛ n y'a décidé n ko fɛnɛ bɛ n ka liste ladon a la quoi e ye liste don ka ban ayi liste ma don fɔlɔ ayi fini o ye jumɛn ye ayi nin tɛ labo gardiw ka fini ya awɔ comme maa bara ye fɔlɔ ayi ne fɛ k'a dɔn fini bɛ la kun min na komi a ma daminɛ fɔlɔ quoi ayi fini bɛ na parce que n bɛ ka a lajɛ n'a bɛ fini min minɛ n bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ minɛ quoi n y'a faamu n bɛ cogo di a tɛ minɛ a y'i minɛ kojugu ni ne jɔ sisan président ka da la k'a kɛ tan oui a b'i tɔnɔ monsieur le colonel à vos ordres je suis Diallo Ibrahima numéro matricule 42 autant fixe on en va tɔnɔ a ma daminɛ fɔlɔ sinon i bɛ sɛgɛn ayi n bɛ k'a lajɛ wala i bɛ sɛgɛn a ka ɲi fɔlɔ ta wala i b'a dɔn a ci dɔ fana bɛ yen ne ma se ka foyi faamuya i ba ka ko ne ma foyi faamuya a la ne ma dala ni famisɛnni ma wuli i ba la sisan tan kan wa awɔ cogo di mais fɔlɔ la yɔrɔ ale filɛ a bɛ to ka dɛmɛ mami fɛ a bɛ mami bila sira jugu kan ne y'a f'i ye n k'e ka n'i tɔw fɛ awɔ wagati dɔ la jinɛ de nana wuli a la bon jinɛ wulila jɔn na kan i m'a la jinɛ wulila la fo ne ye n terikɛ dɔ wele dɔgɔ masa dɔgɔ awɔ n bɛ to ka jinɛ furakɛli kɛ n terikɛ dɔ ye dɔgɔ awɔ n b'a dɔn n y'o de wele a kama o nana furakɛ o kɔrɔ ka juguyara dɛ o nana furakɛ i b'a fɔ hali minɛ ta m'o kuma fɔ ne a t'o fɛ yen walahi an bɛ ka dɛmɛ de ɲini mɔgɔw fɛ walasa u k'an dɛmɛ don dɔ la jinɛ bɛ wuli don dɔ la jinɛ bɛ da a bɛ kɛ jinɛ kafiri ye souvent a bɛ kɛ jinɛ silamɛ ye nin don non jinɛ kun wulila ne ye nin wele nin ye suratu yasi de kalan kunna o y'a ta dugumasa talen cɛ ye ne minɛ a ye ne ci non a kɛra kabako ye ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a ɲɛf'i ye de n'i y'a sɔrɔ ni i fana bɛ dɔnnikɛla dɔ dɔn mun bɛ se ka hakili to a la de temps en temps comme kuma dɔ la e y'a buran ye et puis i y'a den a bɛ se ka sɔn i ta ma i bɛ hakili to a la o yɔrɔ la i y'a mɛn donc o de kun don n nakun kun y'o de y'a mɛn i bɛ n ka foli fɔ min na ta yen a b'a mɛn voilà donc wa ta dɔ bɛ wa e fasaw wa ala est-ce que baba ka wari bannen ma baba kunkolo wuli fɔlɔ wari kun bɛ cɛkɔrɔba in kunna ko wari tiɲɛ bɛ mɔgɔ kunkolo wuli o cɛkɔrɔba tɔ o temps fixe a tɛ ka se ka jɔ ni fasa yɛrɛ tigɛra nin na sisan an b'a kɛ cogo di sa bɛɛ ni kungo i jɔ ne yɛrɛ ka taa n ta ɲɛɲini Allô? Ça va? Ere menare ne begi ma kono depuis la biere tiga se akuma la pa jumere bino. Ani fene mala eti ntore bolongo na nte kuire. Oh. Bashi fuite na won miano. Begi ma kono doroni. Abege to woji wale. Ni chaler na kununu. Amano gondonne. Amano walay. Ya ko te to gola. On est là. Ante. C'est hier do. Ça va? Oui, ça va. Bastila. Mais à la tan. Ama. On va yiri tigara yaro. Wala bege to woji. Me voyana.
Ya woni be boya. Ako ne bolo jam gouverneur de gayoro. Mais gouvernement yele mara mina. Gouverneur wa gouvernement. Gouverneur o yele na mina. Ra mi na fe fly de yoro. O dore tinari. Oh, jawlay tagay ijam. Jahite. Jalon takte. Siriba ngana sangari. Avec to Nere jaloy. ne on est jahite. I fluffy mawi. Ne kon jalo nure. Yeah, you wa for go fluffy na flama chen flagera flama chen. Mais to wodi ne be flagema ni donne. Flagema fluffy ma me. Misi do be no lube no fima ne bo. Ni ne che fole wo me ne ma de lu. Bolo we no fima ne. E balo we no fima. Ai ne ma de lu ni taite. O da ke. Okay. Ito ere. Ito ko Fatmata. Fatmata. Mo Fatmata ne ba to mani. We ba to me. O do janding era do. Et ne da. Ai ne te do. Et journal la ja. Ai. Tele taw fe. Tele ba on fege. Sen jumele. Ne be novelas de la jo. Novelas ai no présente pour novelas là. Non, faut ne présent publicité parce qu'il y a novelas kadam. Non, era présent ni quoi. Ai ni présent wa. Asim ko fe chado togi joa. Faut kasne be kala che jalamani. Mada la to bla nya fe. Ko ini de. No era. Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo. C'est moi, regarde-moi. Nimene. No, iba kono ereri. Yalo. Toro. Ni ne jonga nyok mudra. Malen bebe soni. Da malen era soni do asimi si do ga gardo do yo. Ga sobea. Ni ga sobea. Frulena. Hai ne ma furu. Ma furu. Ai. Ai ne ma fe ya numero de aula ne. Ne ang masaka boroge WhatsApp ka. Fe ne ga numero de ma. Ça va bien. Ça va. Bonne basse. Bash fete. Ngurangedou. Abi bashtala. Na sigaro di. Ay masigi. Jalo basaya. Ba. Depuis dugu jara ne be kan chenyi ni nche tunne nona. Katunu. Jalo tunna jalo solla ka bo. Ne willa ne ma jalo nya fambe kan se ne ma jalo. Aga kare kon nan ko ni anga sigi ngon du ne bora du be kon nana ko jalo maseri no. Ni frite tunne na tega sigi. E fana sa. E baro ni tina tunu. Mami. Ame fefe ke ka nche kana na tunne. Ika baro tu anga ta jalo nyini. Ida to nona. Nga bora so manena. Jalo bora yawa. Abora bi. Ne ani karamogo joli dala wu kumala. Me ma so nga geru ladi. Ma so nga yere aga ne yere. Ne wu joni mbele mala kula mi kumala. Abi ka fo karamogo nyena. Ko fare be ela sisa. Kale be sirenye. Ko fare gule ne ela sisa. Kale be ale yere mana jo ke ela doron kale ale jabtu ka papa harem. Jalo ne ke fato ya. Awu fore. Jago e faga ne ke fato ke. Polo ne kume e fabulu tugamu. I fat me ne bugo. Abne ka sa ko. Mado la yere ni jalo kun kontra ngo jalo kume ne ka minon la bugo yara ka dine ne ka. Ne de to jalo denila. Nga debi ne afa kari yere la so ko mada kili. Ka nchesri jalo kama. E ni do ne ya bugo ko. Dara ya ko ira de na ni. Jalo ka go fa ben na fa na de. E furu andiri ma furu de kama madi ma toro kama sa. Ga ibado ne yele mana jalo ka sisania. Jubala. Fota. Snan villa fi. To falo kuma ti mamba inda blo. Bongo ka be 5 million di imo. Ako gera to guji. Mai barako kuni tenye zonia. Ni kalabanti bari. Atuka bida. Entreprise teni bolo, fo shi teni bolo jani de ka appartement ni louer ka okera fata. Kalo kele aknya louer kalo kele. Ne tara ni entreprise la. Kati barake. Ne klela ka kuma ta fa sungoro. Jago tenye reti ko era kuna yare. Bamine. Ni ferla ma go yi ibado chente ko kuna tugo me rete ko kuna tia. Ai no no ko kuna so. E ka dubai ta ka kera to goji. O tigi fene illa munumunu ki tromper o ma bo asira fe. Boni 5 millions tigi fene. I fene ko to mo yene me. O be mo ko kele. Abe mo ko kele ni. E kana sigi dija ka tugo mo yene mo ko. Ko jare me ko. Mune ko sonne me numero dema. Mu ko sonne me numero dema. Ai anka président commandé ya. Ani président ko wadde ko da nga numero de téléphone. Ai ni président kadi sa ni me président qui a fait. On m'appelle vidéo ke.
Ça n'est pas l'appel vidéo là, n'était président ou l'appel vidéo, même ça n'est pas là. Président numéro be la. Eh, on se regarde une femme. Ah. Oui. Président numéro be. Ah mais c'est ça. Non. Président ko ka changwa. Ah man la sa ga ne mo be ni be fe ga ministre ne be se ko fe on. Kala ne ta. Ne kala ne no. La classe dans la julla. Ne be 4e année là. 4e année mo soro bato. Ne mo soro bato 4e année. La comptabilité générale. Donc le mo soro ba. Première année, deuxième année, troisième année, 4e année. Non, première année, deuxième année, 4e année hotel. Université 4e. Oh, d'accord. Niveau d'accord to don sna kala wakati. Au première année, deuxième année kumte. Il faut de professorat, doctorat, intorat, nenjora. La daga to be ma. O le yi gata to. Amma ina ali jongna de première année ga no. Jongna, en jongna première année. Jongna traure awo. Me la na biye ma jongna te na biye ma su on kere. Numéro be sura. Hay ni mala numéro me sera sura de. Ne ba ete fera ke fe na. Ka ke fe, donc ele me ne ke fe. Ai ni non, ni ala te ete fera ke fe. Me ele me ne ke fe. Ai ne ma fo ne bi ke fe, mais ne ni fentu ko de kadi quoi. E ka numéro di ne ma doro, e mo be mu no bi nyana bo. Ne ma be mu ne be so ko garantie ta ne ke be so ko nyana bo. E ka numéro di doro ki da ba to la. Me do oji. Numéro di. Non, OK. Numéro di comme téléphone temu. Regarde téléphone là, mais le numéro di ma. OK. Voilà. Donc ça mais era bipé quoi. Autre problème bio. Na sonné. Nya era bipé quoi mais. Donc quand même comme le sport là, voilà donc en quand ata kulbala te me quoi. Il y a pas de souci. Iba do ko nye de kasa me dro kare ngo non nana. Sonte me tolale kuno. Tu vois tellement que tu kai. Ta beauté perpendiculaire transite mon droite parallèle là. Bye bye. Chokoroba. O le tani ga téléphone fere ya. Non, kana digina. Iba do ko impressionné non. Mais ko dem ne bali fela chokoroba. Ai sang nga ta audience d'autre là parler là quoi, tu vois. OK, bye bye. On fait comme ça. Bye. Ni ko ere dem ne bali fela tani ga téléphone do be tani duma wara ko fe. Do ku yende ne ka bula na fa ne be furule be kamelen tikelo eta na fasoro kamalon bulu ani ka dabla shenkili na dabla ni nye solution nyara san ne be ka karamo nege comme ni ay femerati no o surgu so flagge kella ta yi bulu da sa o da ka dila de donc ne fana ni to ko be dabla shenkili anya shoma ndo ta nyana bo dona nyana bo ay kan nya shoma ba tra de yake karamo be ke fen jene kam muso wera te nyene anno ki fumani ke foso hono Allah ma le fen sare ne ba place ta fe no ka fakiga furu yogo yabara ki bita an fe no ga ti sigine ni nche kanga e nani nche ere ta ko kele no kanga ere kamana go e na ti churo an kanga e bole an kanga I place te no de ma ngi shedi me yisi e ko getna me ga tla ma cha tu ni be karamugo nege yoro ne ku kele no ka blinga da jalo tege nem na jalo nege ni la sisan ko o daga di fa de o daga di yere law basa ne yɛrɛ kɛ ka di ka dɔ sɔrɔ ni e fila cogo min na ta hali ni e bɔra ba ko e b'i si ka yala e tɛ cɛ sɔrɔ mami o ye dala kuma ne ye tɔgɔ ni ka ɲi dɔɔni mami o fana an tɛ ɲɔgɔn bonya a ma ne bɛ ka cɛ nin fɔ cɛn fɔ o bɛ teriya sa ne ka cɛ ko kuma mi da kɔnɔ bi fɔrɔ hali ta dɔn ko nana i cɛla la mɔgɔ malo bali a ɲɛ lajɛ bɛ e tɛ maloya i ba ka cɛ ko kuma i dala kuma ye ba taara den jɔlen na n'a ɲɛ bɛ mɔgɔ malo bali siri tigɛlen n k'a mi da kɔnɔ tuguni i da fara da ma siri Ibn dalam dia. Ah? Ibn dalam. Era kita nak furusa. Aku nak furusa. Jalan nak melete jone kama. Ah? Kama tayari. Kama maka fakiri timia beneno. Kana bugo bombarani wande. Ani bara afuna mami. Mami bara ko kuma fanena. Ani bara ko kuma fanena. Mami. Ani bara ko kuma fanena. Batradi. Meta kano. Makla. Meta kana isore adno. Batradi furu salab la ni. No wali mem daga bandege negere ne bi shige tanto ite. Mami amu. Ana no kamu fo. O dala di no. Batradi. Anya ko jamaa. Wan sente bulu me passe di mo. Awa keme fladia. Passe dia. Mami passe dia bi fa. O na ne ga wan sene na ta passe ta kana ja. E bere tala ya musrala. Ke ta passe kana ja. Ela ya musrala sa. Ni yake ni ma confirme ni ma sai kana ni ma sai kana ni ta kana. Batradi.
Karamɔgɔ. Aida, a bɛ cogo di? Ko kan? I b'a kan? Tile bɛ mun na? I ko an bɛ to ka gɛrɛ sigi yan nɔ de. Awɔ kɛ. A banna Ala ka tɛmɛ na ka ciden ne yɛrɛ kun bɛ wele wulada in na yɛrɛ. I ye n bila ci min na a ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra? Awɔ mami ka ko. Nin diyara n ye koyi. Na ka sɛyi ta ka na. Ayi ne peresilen don k'an ka taa ci la. Mun ne yɛrɛ bɛ to ka na sigi yan nɔ bi yɛrɛ ne bɛ sigi n bɛ ka u kɔnɔ ka dɛsɛ mɔgɔ si ma se yan. Ne ko tɔla n ko bu de bɛ yen nɔ bi yɛrɛ terikɛw si ma se ka na. U bɛ na ma sɔrɔ na heure Na ka sɛyi laban ka kuma sɛ ɲini sa. A ka ɲi tantɔ peresilen don n bɛna na ci la ɲɛ fana. A ɲɛfɔ ayi b'a kɛra cogo. Mami ne ka ex dɔ de ɲɔgɔn ye an ka da la. E ka ex o ye jumɛn ye? Ne ni cɛ dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mami n'o de ye ɲɔgɔn ye an ka da la. Hali 5 millions ko in olu ko k'a bɛna 5 millions di mama ka mami bila ka taa Dubaï. Donc n y'a faamuya e kamalen kɔrɔ mami n'o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ e ka yɔrɔ la. Voilà. Donc o de k'a bɛ 5 millions di mami ma. Mais cogo di tan? Mami yɛrɛ numéro échangé ne yɛrɛ ka da la. Fa ye wari di mami ma a don. Mais ne t'a dɔn n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Hali a ka Dubaï taga in na o de tun bɛna wari d'a ma. Donc n y'a faamu mami bɛ sɔn ka tugu e kamalen kɔrɔ quoi. Ne ma fɔ n bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Mais mami furulen don mami bɛ se ka don o cɛko la tugun ko ka taa wari minɛ cɛ la tuguni ko k'ale bila ka taa Dubaï. A kɔni hali o don n'a bɔra ne fɛ yen nɔ k'ale n'o ka ko dabila la a donna k'a bɔra kan cɛ in dun filɛ cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama foyi de tɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ cɛ ye dɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ bi mɔgɔ ɲɛnama tɛ sini. Nin fana ye ne dabali bannen donc mami bɛ sɔn o ma o de la ne y'a fɔ ne bɛ mami ye kulisi surumani don minijibuni don a bɛ soli ka bɔ n b'a fɔ a ye kuma o kuma n k'a donna kamalen tigɛ la mami b'i kale ne ale tɛ kamalen tigɛ dɛ a bɛ taa ne y'a fɔ. N t'a dɔn n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais nin kɔrɔ ye mun e cɛ bɛ se ka 5 millions ta k'a di muso ma cogo di i furumuso tɛ i dɔnbaga tɛ k'a ni ɲɔgɔn dɔn e sababuya la ka 5 millions ta k'a d'o ma fuya tɛ. A yɛrɛ bɛ mɔgɔ ɲɛnama de tɛ minɛ cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko taara. Mais wari ma sɔrɔ a ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa. Tiɲɛ tɛ a nana bɔ ne fɛ o donna ko cɛ in tɛ ale k'a donna k'a bɔra tantɔ k'ale bɛ ka to ka bureau la ko voyageur la kiriki karaka cɛ in filɛ a bɛ boli de a bɛ to ka tunun a yɛrɛ ma de. N ye nin faamu sisan donc n y'a faamu mami tɛ fɛ ale tɛ ka kɛ fan fila tiɲɛ donc a ye cɛ jɛ sisan o de kama tile filanan na mami bɛ ka ne nɛgɛ e m'a fɔ k'a bɔra e fɛ o don wa. Don min na i n'a fɛngɛ fana ko e tuma la i ni mami bɛ ɲɔgɔn fɛ a don yɛrɛ de don. Don min na i n'a fɛngɛ fana ko e tuma la i ni mami bɛ ɲɔgɔn fɛ a don yɛrɛ de don. A kɛra o don yɛrɛ a n'o cɛ ɲɛ. Ayiwa n ye nin faamu e bɛ ka taa. Ne tɛ ka na n ba ka ci la yɔrɔ in na yan nɔ. Mais e tɛ bɔ yan fɛ an bɛ sigi yan mɛnna ne tun tɛ yan dɛ. Ne bɛ deli ka bɔ nin sira fɛ. Ne tɛ bɛn n'i sigi wagati de sinon ne bɛ tɛmɛ tous les temps. Ok nin diyara n y'a faamu. N b'a dɔn kan ka min kɛ e ni ce ni baraji. Merci Koro. Sisan ni ne ye Minata faamuya donc ni ne ye Minata ka laɲini ye ne fana b'a dɔn n bɛna min kɛ walahi n b'a dɔn n bɛna min kɛ. Ni ninnu tɛ na ne yɛrɛ bɛ sɛ ladon ka taa so yɛrɛ. Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc à bɔ k'a fɔ ɲɛna ko nin y'a ka film kura ye Fantaya nin y'a ka série kura ye donc a fɔ ɲɛna k'an ye nin fara janfa furujugu an ye nin fara olu kan donc a fana bɛ bila mardi au mardi donc la famille aw kana ɲinɛ dɛ comme kurantigɛ bɛ yen nɔ sisan a bɛ se ka kɛ programme tɛ respecté mais a k'aw bila aw kunna kɔni ko chaque semaine an bɛ épisode kelen d'aw ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka numéro de téléphone bɛ vidéo fan bɛɛ donc ni mɔgɔ minnu mago b'a la k'u ka produit associé an ka film na an ka se k'u ka publicité kɛ cogoya min na donc a bɛ se ka weleli kɛ numéro na ani maa minnu mago b'an na ka ladilikan anw d'an ma donc a bɛ se ka weleli kɛ o numéro kelen na donc restez connectés abonnez-vous ciao ciao.